kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye araba ye février kalo tile 6 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Yaasa ka Mali fangamarabaaw k'u hakili la sɔmi mara kɛcogo kan ani lahalaya mun bɛ jamana camancɛ bolo fɛ ani ka duwawu kɛ Mali ye silamɛw bɛna taa ɲɔgɔn najɛrɛ kɛ 26 mars la février kalo tile 10 maa ka wele ɲɛkɔrɔ n'o ye Mahamudu Diko ye Haut Conseil islamique du Mali o ɲɛminɛ. Kulu dɔ sigira sen kan kulu min n'u ko olu tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ dɛ jɛya ka se ka kɛ jaabi la n'o ye ɲɔgɔndan ye ENA ale doni o ɲɔgɔndan. Iji san 2019 a wulikajɔw olu bɛna dabɔ février kalo tile 11 nata in ni kunnafoni in dangɛnɛmayara Maison du Haji maaw de fɛ. Dɔnnibaaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka fama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan yaasa jamana fangamarabaaw olu hakili bɛ se ka lasɔmi cogo min na jamana maracogo o lahalayaw kan ani maradenw olu ka taabolow ani jamana camancɛ bolo lakanabaliya minnu bɛ yen ka tila ka jɛ ka foroba duwawu kɛ Mali ye Mali ka bɔ a yɛrɛ la bɛn ani kelenɲɔgɔnya u ka sinsin lakana u ka jidi jugu minnu b'a kɔ olu bɛ se ka halaki cogo min na u ka ɲɛsin ko wɛrɛ ma u ka bɔ Malikɔrɔnin kɔ. Mahamudu Diko Haut Conseil islamique du Mali ale ka welewele de don k'a fɔ alisilamɛw ka bɔ bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ 26 mars la février kalo tile 10 yaasa u bɛ se ka taa cogo min na ka taa hakilinaw k'olu dayira ɲɔgɔn na. Kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ Sherif de Ɲoro Buye Ayidara ale bɛna ye nin ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba in ale kɛnɛ kan sigikɛn bɛ k'a kɔnɔ yaasa silamɛw ka taa jɛ ka duwawu kɛ Malikɔrɔnin ye a ka bɔ a yɛrɛ la a ka ɲɛtaa ka sabati lakana ka jidi. Kulu dɔ sigira sen kan kulu in sigira sen kan k'a sababu kɛ ɲɔgɔndanw olu kɔni waleyara n'u ko ma ko concours d'entrée à l'ENA jamana forobaca kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na n'u ko ma ENA o cɛdenw olu tali o ɲɔgɔndanw o waleyara nka kulu dɔ de sigira sen kan kulu min n'ale ko fɔ jɛya de ka kɛ nin ɲɔgɔndan in na a ka kɛ sebaa ma kɛ minnu ye olu ka tɛmɛ a kana kɛ dɔnbagaya sira ye a kana kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sira wɛrɛw ye minnu tɛ ɲɔgɔndan lahalayaw olu fɔ. N'an hakili b'a la dɔgɔkun tɛmɛlen directeur général a ENA tɔgɔ in o ɲɛmɔgɔ n'o ye professeur Amadou Keita ye ale kɔni ye walan sɛmɛ k'o sɛmɛ ministre ɲɛma o dagayɔrɔ la k'a fɔ a tɔ ye tile damadama ye jaabiw olu bɛna bɔ ENA ɲɔgɔndan jaabiw san 2018 k'a kow bɛ ka taa cogo min na ko ma ale ja ko wajibiyali bɛ ka k'ale ka tintinin bɛ ka k'ale kan ale ka mɔgɔw la tɛmɛ mɔgɔw la passé minnu n'olu ma moyenne hali o 2 sɔrɔ n'o ye moyenne de ye k'ale tɛna jɛ ni o ye collectif in de ko sa olu kɔni n'u kanfasa gɛlɛya k'u ka kantigɛda yira k'a fɔ olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a jaabi ninnu bɛ se ka kɛ jaabi jɛlenw ye cogo min na a ka kɛ ɲɔgɔndan o sariyaw olu bonyali ye. Alpha Sidiki Sangare ale ye u ka collectif in ɲɛminɛ ye ale de ye nin kumakan ninnu fɔ carré do février kalo tile 3 san 2019 laselikɛ sɛbɛn dɔ kɔnɔ n'o ye communiqué ye. San 2019 a Iji a wulikajɔw olu bɛna dabɔ février kalo tile 11 nata nin kumakan ninnu fɔra Maison du Hajj ale ɲɛma de fɛ a kɛra laseli dɔ senfɛ ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma n'o ye Dr Anza Mayiga ye a ye nin kumakan ninnu fɔ a ko bateau ministre n'o ye Amadou Oumar As Diallo ye ale ye nin kumakan ninnu laɲiniw kɛ ministre ka ɲɔgɔnna jɛrɛ la ko jɛn kɛra n'a ye ko campagne ka dayɛlɛ février kalo tile 11 nata n'o bɛ Iji campagne ko fɔ a ko Iji den minnu bɛna taa i n'a fɔ san 2018 kɛra cogo min na o de ye Ijikɛla maa 2000 bɔɲango minnu bɛna bɔ gouvernement o ka sira fɛ ani Ijikɛla maa 101 323 minnu bɛna taa kɛnyɛrɛ ye o siratigɛ fɛ a ko a tɔrɔmɔɲɔnko maa kelen o kelen fɛn min ye $2,70,000 ani ɲari o de bɛna don a ko da la a ko agence minnu bɛ yen bi minnu ɲɛsin bɛ Ijiko ma ko bɛ taa agence 300 bɔɲango la ko wa ko Arabi Saoudite fangamarabaaw k'olu kɔni jɛna ni bɛnkan sɛbɛnw ye fo 190 labɛnko la yaasa Mali Ijidenw bɛ se ka taa u ka Iji kɛ nɔgɔya la cogo min na ka segin.
nin ye bɛɛ lajɛlen kungo ye nin ye kɛnɛya lahalaya de ye cakɛyɔrɔ dɔ bɛ nanzaraw yɛrɛ tɔgɔ la koyi n'o ye agence de sécurité sanitaire n'u k'a ma ko ANSES o nanzaraw ka cakɛyɔrɔ in de ko kusi min bɛ don denw na n'a bɛ bɔ faransi jamana kan ka na ko a kɔlɔlɔ t'an tɛ dɛ ko kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ ko maaw ka sabali u k'u yɛrɛ minɛ ni kusi ninnu sanni na k'olu b'a fɔ minnu ma ko kusi écologique ko produit chimique olu de kɛn bɛ a la minnu ni a bɛ se ka na ni bana ye ka ɲɛsin den tani ma a bɛ don min na k'a dun bɛ ka feere an ka duwafiyɛw la bi i b'a fɔ marabatiga maa si tɛ ka kala don i ɲin na ka bɛn n'a ye jamana fangamarabaaw wo a sanbaw wo u kɔni bɛ ka taa san dɔrɔn ko musolakaw b'a san cogo min na u b'a san ten kusi min bɛ don denw na fo tuma na an k'an janto ko den bɛ se k'a ka maaya kɛ fo ka kɛ baliku ye ka sɔrɔ a ma kusi don dɛ kusi tun t'an fɛ yan fɔlɔ ladalako la nka denw balo la o tuma na mun na yɛrɛminɛ tɛgɛ nin kusiko in na ko maaw k'u yɛrɛ minɛ ko k'a sababu kɛ ko kusi min bɛ don denw na n bɛ segin a kan k'a kɔlɔlɔ t'an tɛ dɛ ayiwa baasi tɛ maa lasɔminen o ye suba ye nin de bɛ dan sigi an ka bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni ala m'an ka jɔnya jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal bamara ka laselibaw a n'a ka kunnafoni jatara tɔw a n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye a k'an bɛn sini ni Alahu subahana wa taala n'a sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.